أعوذ برب العرش العظيم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد السند العظيم محمد وآله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادي تبشر في الله جب وموفوك ولي ماندو كدل الله سبحانه وتعالى في علىك هنا ككشنا كبركة علىك جدينا وكلنا بلا جلنك amadu gawshila ame wati belebele min kono shahru rabi'il awal domba kalo here ko wagane daylani kalo alakiraba bangi kalo lada do saonsa na yingira anka ame wili kase ankara mugoma mauludu nyina maya baga ani anga shirifke ASEID OUSMANE MADANE HAIDARA akaso bangoni jagna bugula anflani o lada de kenaka samba fla anintan shekinta hukmu kono ladilika min bɛ a bolo bilasiralika minnu bɛ a bolo nisɔndiya min bɛ a la ka mauluduba in kunbɛn labɛnw bɛ a bolo cogo min a kɛ se ka foli bila diɲɛmaa la ka olu lase an bɛ foli bila an karamɔgɔ la salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bismillahi rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqillah sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين نبيا أرسله الله لجميع الخلق كافة بحق قوله تعالى وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين أمبي فلوك على فو على بركة داك على ولي ماندو كصلي أنا كربين كان محمد صلى الله تعالى عليه وسلم kasoli asud nga sanima ma ananka sahaba nyuma o kofe ambanga foli nyesi lame ba bere jelema an islam nyuma be jen fambe fe ambe soli kraka koma ala ya fo krami hakela akone maye muhudu chi foi kama fo jen be ka hera so na fo jen be islamé bola kafiri bola wara bola kono bola ibi mir fon fena ababi hina soro ala kira ci kuna sallallahu ta'ala alaihi wasallam mana ya fo ci gomna kalo bay min bolen fle ni kalo de min bi boya na yare allah kalo hurumu ala horoma kalo min fo o kalo nani o kalo nani min fora san kono ala yo kalo jate o da donindo men kalo inte o kalo jate lewna men kalo yembi huruma soro na yere parce que mo ma min famu la horoma kalo nani ala yo de jate o de kalo nani min huruma kabo ni ala bato ala bato baraji kabo katema kalo toka mais fendo jateli ka fo niye ni hakenye ota nyona wara nangari aywa usulutigu ubode fo isbatu shay'i la yunfi ma adahu Allah afoli kenaka ika mogodo yira ko nimbiseli kojugu ni ko nimbiseli kojugu jamana ko ota yira ko ma wara tiseli kojugu fen sabatili mogodo kan oti ma wara balika yala mana ala ye hurumu kalo minnu jate o da dɔnnen do mais nin kalo in yɛrɛ ye lahɔrɔma kalo dɔ ye n'a yɛrɛ ye ala ka hurumu naani tɛ se ka nin ka hurumuya bali parce que cɛ min ye ala ka hurumu kalo naani fɔ an ye o yɛrɛ de bangena nin kalo in na o tuma na hɛrɛ fɔbaga ani hɛrɛ nabaga ani hɛrɛ jɛrɛbaga o bangena kalo min na o yɛrɛ ye kaloba dɔ ye n'a yɛrɛ ye aha mana n'a yɛrɛ ye kɔrɔ ye di anw minnu ko an b'a fɛ ko an dalen b'a ka kiraya la a bangena kalo min na o man ka bɔ anw kɔnɔ anw ka k'o bonya sabu ala ye anw bonya ni cɛ in yɛrɛ ye a fɔlɔ ye mun ye an jigi bɛ alijinɛ kan ni cɛ in de ka kumakan ye a filanan ye mun ye a nana adamadenya hɔrɔnya hali ni ne bɛ se e la ko n kana dansago i kan n ka baara k'i fɛ tiɲɛ kan kira de nana fanda ni yɔrɔ d'a ma ka dɛsɛbaatɔ ni yɔrɔ d'a ma ka setigi danyɔrɔ yira a la mana cɛ min ni ala y'o kɛ o sababu ye
o cɛ bonyani y'a ma wajibi ye o bangena kalo min na o bonyani y'a ma wajibi ye a bangena don min na o bonyani y'a ma wajibi ye hali a bangena waati min na o bonyani y'a ma wajibi ye sabu n'i y'a mɛn kunanja ala y'an ka kunanja sababu kɛ Muhamadu Mustafa de sallallahu ta'ala alaihi wasallam bon kunanja ye mun ye a nana ni fɛn min ye an ka jɛ n'o ye k'o minɛ ka baara kɛ o kan kumana ala dun ko n'a ye n barika da n bɛ dɔ fara aw ka hɛrɛ kan kumana ala ye cɛ min ci anw ma a y'an bɔ cɛnni na k'an hinɛ don ɲɔgɔn na k'an bila ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'an bila ka ɲɔgɔn kanu ka sinjiya tugu ka dazako haramu ka tɔɲɔni haramu o dɔɔni an fɛ ni k'o bonya o ye an yɛrɛ ma wajibi kumana a bɛ wajibiya an kan kira k'an ka bonya mais a ka kiraya n'o de k'an ka bonya kira bangeni bi kɔn kiraya ɲɛ kumana an k'an ka ala fo ka ala barikada a ye nin ɲumanyaba min kɛ anw ye anw silamɛw ye o la silamɛ o silamɛ dugukolo kan bɛɛ k'an ka nin kalo in bonya kalotigi in kama n'o ye ala yɛrɛ ye ka ala barikada ko sabu i ye Mustafa ci anw ma a bangena nin kalo in de la kumana o bangeni kalo o ye silamɛw ka nisɔndiya kalo ye o y'u ka ala wele kalo ye o y'u ka ala labato kalo ye an b'a fɛ ka dɔn baaraw labɛnnen bɛ groupement bolo laada la u bɛ thèmes di k'a fɔ ka ɲini karamɔgɔw fɛ wajulikɛlaw fɛ bɛɛ lajɛlen ka kuma nin thème masina kan ka da jamana yɛrɛ cogoya kan ɲinan jumɛn labɛnnen bɛ aw bolo o la ka di mɔgɔw ma alhamdulilahi rabbil alamin bi groupement ye réunion kɛ bɛn kɛra thème belebeleba fila kan a thème dɔ ye comme ala b'a fɔ kuranɛ na silamɛw a kana fɔ ɲɔgɔn kɔ n'o tɛ a fanga bi ban a kana fɔ ɲɔgɔn kɔ n'o tɛ a fanga bi ban fɔ ɲɔgɔn kɔ bi yɔrɔ o yɔrɔ fanga tɛ n'i y'a mɛn yɔrɔ o yɔrɔ fanga bɛn de ye fanga ye kelenya de ye fanga ye ɲɔgɔn dɛmɛ de ye fanga ye ka dusukun kɛ kelen ye o de ye fanga ye mana ala ko aw kana fɔ ɲɔgɔn kɔ n'o tɛ a fanga bi ban ka se ka silamɛw lakalan fanga ye mun ye an kan ka ɲɔgɔn minɛ cogo di hali ni nafigi ko a bi don an cɛ o nafigi bi kunbɛn cogo di o cɛnikɛla bi kunbɛn cogo di kuranɛ y'o bɛɛ fɔ an ye ka ɲɔgɔn hakili jigin o na o kɔfɛ ka ɲɔgɔn bila kira ladegeli la ala ko kuranɛ kɔnɔ n ye Muhamadu sallallahu alaihi wasallam n y'ale de kɛ aw ka ladegeli fɛn ye a ye kira lajɛ n'a tugura ale ka sira kɔ k'ale ka sira labato kumana siga t'a la an ni ala bi ɲɔgɔn sɔrɔ hɛrɛ la kumana labatoba wɛrɛ tɛ silamɛw bolo ni alakira tɛ sallallahu alaihi wasallam kumana n'an sɔnna o ma baara bi ɲɛ o mais an yɛrɛ b'o fɔ siɲɛ caman e b'o ye an ka wajuliw la alakira ko de y'a bɛɛ ye alakira de y'a bɛɛ ye f'i ka kira kanu mais kira bi kanu cogo di o t'i fɔ kira bi dɛmɛ cogo di o t'i fɔ donc ne de n bɛ kira fɛ kira de y'a bɛɛ ye diɲɛ ni lahara de ye kira ye mais nin ye tiɲɛ de ye mais n'i ko mɔgɔ ma diɲɛ ni lahara ye kira ye n'i ko kira kanu de b'an don alijinɛ na fɛn bɛɛ ye kira ye mais a jira la sa kɛ a bɛ mun kɛ pour que ka kira kanu sɔrɔ a bɛ mun kɛ pour que ka kira yɛrɛ sɔrɔ mais tiɲɛ caman u bɛ kira kanu fɔ mais u tɛ kira kanu cogo fɔ kanu cogo tɛ kira la n bɛ kira fɛ ye galon ye fo a ka sɔrɔ ala kira nana ni min ye ala batoli la seli sun jaka hiji o n'a ɲɔgɔnnaw a ka sɔrɔ i diɲɛ bɛ n'o ye i bɛ ka k'o kɛ o kɔfɛ kira ladegeli ye mun ye a jogo kira ye jɛnɛya haramu a ye sonyani haramu a ye bingani haramu a ye hasidiya haramu a ye ɲɔgɔn kɔrɔfɔ haramu o tuma na fo a ka sɔrɔ e yɛrɛ kɛn bɛ ka ban nin bɛɛ la a bɛ fɔ o tigi de ma k'u ye kira kanu nka k'a fɔ kira sallallahu alaihi wasallam n ye dalayilu siɲɛ 100 kɛ n ye sɔli 1,000,000 kɛ kira kan tuma dɔw la i bɛ sɔli kira kan siɲɛ miliyari mais a sɔli bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'i tɔ danga k'i halaki sɔli kira kan ko ka hɛrɛ ɲini kira ye e bɛ hɛrɛ ɲini kira ye cogo di fɔlɔ fɔlɔ i ka hɛrɛ ɲini yɛrɛ ye kira y'o sira min d'i ma n'i y'o minɛ o tuma na n'o b'e bolo i bɛ sɔli min kɛ kira kan o baraji bɛ di yɛrɛ ma mais kira ko min e kɛn bɛ k'i ka sinji tigɛ e bannen b'i balimaw la e n'i balimaw faralen don se bɛ e ye i balima dɔw bɛ si kɔngɔ na se bɛ e ye i balima dɔ dɛsɛra k'a ka dɔgɔtɔrɔ fura sara e ko e bɛ sɔli kira kan o ye sɔli ye danga de ye e kan
ani hasidi e ko silamɛ wɛrɛ tɔgɔ ti fɔ e kɔ e ko i ti waritigi wɛrɛ kɛtɔ ye ka wari sɔrɔ e kɔ e ko i ti maa wɛrɛ kɛtɔ ye ka fanga sɔrɔ e kɔ e ko i ti maa wɛrɛ kɛtɔ ye ka den sɔrɔ e kɔ o n'a ɲɔgɔnna hasidiya bi dusukun o dusukunna o sɔli o sɔli kira ka ala b'a kɛ danaya kan mana n'an ko kira y'a bɛɛ ye kira t'a bɛɛ ye dɔwɛrɛ la koyi e ka tugu a kɔ a ye min fɔ i k'o fɔ a ye min kɛ i k'o kɛ a banna min na i ka ban o la n'o tɛ n bɛ sɔla k'a tɛ sɔli dama tɛ hali ni ye kuranɛ ɲɔgɔnna walafin sɔli la i bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ k'o to i bolo a fɔra de tugu kira kɔ kuranɛ y'o de fɔ tugu kira kɔ o tɛ sɔli ko ye o ye min ye kira ye mun to yen a ko an ka mun to yen a ye mun kɛ a ko an ka mun kɛ a banna n'a bɔra n'a tɔ bɛɛ nkalon t'i ci fɛ ala sago i sago o de la an bɛnn'a kan bi ka nin thème fila ta a ye bɛn n'aw ma bɛn a fanga bɛ ban a ye kira ladege a jogo la a ko di an k'o kɛ a ko an ka mun to yen an k'o to yen nin de kɛra thème ba fila ye ni kuranɛ aya ba fila in de taara min bɛna kɛ di mawuludukɛlaw ma u mana mawuludu thème ta cogo o cogo k'u to mawuludu kɔnɔ u da ka se bɛn ma u da ka se kelenya ma u da ka se ɲɔgɔnminɛ ma u da ka se jogo ɲumanya ma ala sago i sago alhamdulillah karamɔgɔ ka da waati koronin kan n bɛna ɲini fɛ kumakan laban ani ka duwawu don kɛnɛ sigita in bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka sigi hɛrɛ la cogo min ni ka wuli hɛrɛ la ka tila ka duwawu don kɛ mawuluden bɛɛ lajɛlen ala bɛ se k'o ɲuman don cogo min ka baara ninnu bɛɛ waro hɛrɛ la an bɛ duwawu don ni kuma b'an bolo o de ye ka duwawu kɛ diɲɛ mawuludukɛla bɛɛ ye mawuludu bɛ kɛ dugukolo ka yɔrɔ o yɔrɔ ka duwawu k'a bɛɛ ye ka ɲini ala fɛ mawuludu ninnu ala k'a bɛɛ kɛ hɛrɛ la k'a bɛɛ ban hɛrɛ la ala yɛrɛ b'a fɛ cogo min na a ka jɔnw bila u k'a kɛ ten ka tila k'a ɲini ala fɛ an ka jamanaw ani diɲɛ jamana bɛɛ ala ka kisi don a bɛɛ kɔnɔ diɲɛ jamana bɛɛ ala ka bɛn don a bɛɛ kɔnɔ jango an yɛrɛ ka jamana ala k'a bɔ bolo la ala ka bɛn don a kɔnɔ ala k'a sabati ala k'a bɔsi juguw la ala ka silamɛya dɛmɛ k'an bɛɛ laban ɲɛ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullah an baden tɛ fɛ Cherifla lajɛbaw kɔrɔfɔ daminɛ an y'a fɔ aw ye cogo min nin tun ye an ye Cherifla Bangɔni Jaginɛbugu la an fa ani an karamɔgɔ n'an ka diinɛ ɲɛmaa ale ka du kɔnɔ ASEID OUSMANE MADANE HAIDARA kalo belebele in hukumu kɔnɔ ka wuli ka na foli bila a la k'a ka nisɔndiya kumaw a n'a ka ladilikanw ka olu lase an ma karamɔgɔ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an bisimilali la sigida caman bɛ ala bolo an b'a fɔ ala ko yira ne n'aw la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah